aka saranganu senfɛ jamana ka kɔkan baara kan u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛla la Faransi jamana kuntigi Emmanuel Macron ye a jira k'a fɔ awɔ ko Faransi ka ciden min sigilen bɛ Niger jamana kan tuloma jɔlen do. On doit être clair, cohérent. Cohérent. Sinon, qui nous écoutera? Dans quelle capitale africaine on peut dire qu'on a une politique de partenariat avec un dirigeant si quand ils subissent cela, on ne peut pas être en soutien? Hakaja tile fila waati de dira ma Niger jamanatigi kuraw fɛ k'a ka u ka jamana bila. Hakilila jiginna dɔgɔkun tɛmɛnen na jumadon na Niger fangatigi kuraw olu ye laseli kɛ k'a fɔ ko u bɛ laɲini kɛ Faransi ka lasigiden fɛ min bɛ u ka jamana kɔnɔna na k'a k'a ka minɛnw cɛ ko ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na ka d'a kan k'a fɔ awa ko a y'i ban ani fangatigi kura ninnu ka sigi ka kuma kɛ ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ani fɛnɛ awa ko Faransi ye waleya dɔw fɛnɛ ta ko ka ɲɛsin u ka jamana ma olu ka jamana ka nafati fɛn minnu na. Bonne économiquement pour eux et qui sont en train de perdre tous les financements internationaux qui étaient en train de leur permettre de sortir de la pauvreté. C'est ça.